aw ni ce aw nana a diyara n ye kosɛbɛ n ye wele bi o ye kanu weleli don an ka a ye maliyɛnw bɛɛ la kanu min banna ka taa ɲɔgɔn fɛ ka taa maliyɛnw fɛ n ye wele ka a waliɲuman don kabini ne bɔra premisiya la ne tɛ bɔ mais y'a dɔn ko teriw caman bɛ n fɛ Mali la parce que an bɛ kɛlɛ min la M5 c'est un esprit mogo ko tɛ donc sunkalo daminɛni la ya wele yani n ka jeune wele ka muso wele ka ancien wele ka bɛɛ wele ɲɔgɔn fɛ M5 o IFSD o IMPR o activistes o ceux qui sont sur les réseaux sociaux les influenceurs ani dɔnkɛlaw i n'a fɔ Roberto Magic les forces du changement parce que aw b'a dɔn en réalité notre groupe là c'est les forces du changement minnu ye kɛlɛ kɛ u tora esprit in kɔ bon o forces du changement in caman b'a kɔnɔ M5 b'a kɔnɔ FSD b'a kɔnɔ influenceurs b'a kɔnɔ dɔnkɛlaw b'a kɔnɔ CPM b'a kɔnɔ jɛkulu caman b'a kɔnɔ se k'u bɛɛ fo a caman bɛ u ka association b'u bolo u ka parti b'u bolo a ye ɲɔgɔn da lajɛ ka barika da aw ye ka maliyɛnw fo ala ka sunkalo ye ala ka suma Mali kɔnɔ k'an ka jamana taa ɲɛ ka fitinɛ ni terrorisme wuli ka bɔ an ka jamana la an bɛ kɛlɛ min la an ka se a la ka se a dan na n b'a dɔn i y'a fɔ maliyɛnw terrorisme an bɛna se a la parce que an bɛ kɛlɛ min la c'est une cause juste u bɛ ka attaque kɛ ka mɔgɔw décourager dɔrɔn mais c'est partout comme ça hali Russie filɛ nin ye dans les années 90 attaque bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ la a bɛ kɛ métro la a bɛ kɛ bus la a bɛ kɛ théâtre la a bɛ kɛ écolesow la mais ɲɛmɔgɔw tora u jɔra u jɔyɔrɔ la population fana jɔra u kɔ o de bɛ kɛ Mali fana la je voulais vous saluer ka barika da aw ye ala ka san wɛrɛ yira an na san wɛrɛ an ka se ka ɲɔgɔn kunbɛn yan ka ɲɔgɔn fo Mali ka taa ɲɛ kuma wɛrɛ tɛ n da bi c'est tout ce que je voulais vous dire aw ni ce aw ni baraji merci beaucoup